ke mɔgɔ min ni setanew bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jinna batobaga min ni setanew bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani jinnaw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u b'a fɔ minnu ma jinnatigiw ko ni o ye misiri ci ka saga ka jɔ ou a ye misiri jɔ ko o bɛ cogo di bon jinnatigi jinna bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la ni setanew bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye kafiri de parce que Quran hadisa sahalen kono ale yɛrɛ tɛ dɛ ciden ko man ata kahinan aw arrafan fasaddahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad ako mɔgɔ o mɔgɔ jinnatigi lajɛlikɛla de don ni e taara fɛ ale ye ko dogolen min fɔ i dara la ciden ko ye kafira ni Qur'ana ye Qur'ana min jigina ciden kan e kafira n'a ye parce que a bɛ Qur'ana kɔnɔ qul la ya'lamu man fi samawati wal ard al ghaiba illa Allah ala ko danfɛn si tɛ sankaba 7 la danfɛn si tɛ duma 7 la min bɛ ko dogolen don ni ala kelen pewu tɛ ni hadamaden dɔ ye ko dogolen fɔ e dara la e kafiriyara ale yɛrɛ ka kafiriya ye yɔrɔ jumɛn ye ale yɛrɛ ya abira yɛrɛ kunna ko a bɛ ko dogolen min dɔn shetane de don kafiri de don parce que ala ko Qur'ana kɔnɔ ko danfɛn tɛ sankaba 7 la danfɛn tɛ duguma 7 la min bɛ ko dogolen don ni ale ala kelen pewu tɛ o ni mɔgɔ min ko ale ni shetane bɛ baara kɛ ale ni jinna bɛ baara kɛ ko ale bɛ ko dogolen fɔ kafiri de don mushriki kafiri a ye setanew fara ala kan bon n'a ye misiri min jɔ misiri a dagara silamɛw ka salla kɔnɔ ni silama minnu sallira misiri in kɔnɔ misiri in ka salli ka ɲi a ka salli sahalen don mais baraji tɛ sɛbɛn ale de parce que sara kafiri mushriki i bɛ baara ɲuman kɛ diɲɛ kɔnɔ sarati ye wa qadimuna ila ma amilu min amali fajarinahu haban mansura ala ko yomal qiyamah do ko ale bɛ taa kafiru ka baaraw la ni mushrikiw ko a b'a bɛɛ cari k'a kɛ bɔnbɔn dɛ mushriki bɛ baara ɲuman kɛ sarati ye kafiri bɛ baara ɲuman kɛ sarati ye lahara fo ni ala y'i sara diɲɛ la k'a k'i ma kɛnɛya ye dɛ ani lafiya mais lahara sara t'a ye mais misiri salli bɛ saha kɔnɔ wa alaikum salam soro illa hinan ce mene dan kallon fa wa alaikum salam ko ga tini sami Allah bon ɲininkali fura de kɔsira sisan fɔlɔ ko jalamugu hakɛ b'a la wa bon imamu Nawawi a bɛ bɔnda dɔ ninnu na dɔlɔkiw hakɛ kulusiw hakɛ jalamugu hakɛ b'a bɛɛ la jalamugu kana janya ka dan tɛmɛ ou bien ka a meleki kun na k'a kɛ belebela ye fo ni mɔgɔw y'a ye u b'a fɛ nin fana tɛmɛna hakɛ la fɛn o fɛn bɛ hakɛ b'a la mais mètre hakɛ ma fɔ ko jaramugu ka dan ni mètre hakɛ la mais a kana bonya ou bien a kana janya ka tɛmɛ hakɛ kan ka kɛ dantɛmɛ ye mais sinon hakɛ b'a fana la dantɛmɛ tɛ ala ye dantɛmɛ bali fɛn bɛɛ la nin ɲininkali jaabu min ko jaramugu yala hakɛ b'a la wa hakɛ b'a la mais a kana janya ka tɛmɛ hakɛ kan mɔgɔw to ka caya laada la mɔgɔw ka jaramugu bɛ hakɛ min na e ka jaramugu ka da o hakɛ la o de y'a ka hakɛ o ɲininkali filanan mun don n'a kɔrɔ ko dɔw b'a fɔ sami Allahu liman hamida dɔw b'a fɔ sami Allahu liman hamidahu hawu in bɛ mais arabu kan na u b'a fɔ ha'u sakita har o ɲɔgɔnna bɛ ayaw kɔnɔ i b'a sɔrɔ harafu dɔ bɛ yen sɛbɛnni la bɛ yen dɛ mais kalan n'a tɛ kalan i b'i da de a la dɛ u b'a fɔ i b'a harafu sakita ou bien ha'u sakitatu o de ye sami Allahu liman hamida ta ye harafu in sɛbɛnlen bɛ mais sakita dɔ i bɛ se k'i da de a la k'a fɔ sami Allahu liman hamida i b'i da de hu in na
bashi tika ni mo min ya fo ka bange fana shami Allah liman hamidahu bashi ta fana alaikum salam aye min fo ko ambe wakati minna nafila ube kurantige fana be basoro mogo te kelenya mogo do ni kuran ko ni tigira finya tale soro abade ko kosobe ko ola ni kuran tigira ni finyete ebe de abe daga ika bowa almami akanka almamu ka korose ka sallu surunya ni nona wa ambe min fo almami wuye almami be kasira alanye sungalo min fule ninye sallu kana janya ka degul la se mogo ma ikana surunya fana ka mogo ka bato nagasi ko be ka so hera maye ko min be chamanche la almami ka kala ka fa musro wala sallu ka ke chamanche la kana surunya urukute dafa sujurute dafa terete kalode do Allahu akbar salamu be bila tayate dafa o mani o yeki yere kumantiya barajima ka hada madun kumantiya barajima almamu ku jantula sallu kana surunya limin ni sallu ka saratu bebbi salli kana janya ko jugo fana ni abe jama fana toro ko ka ke chamancela kuma mana ukadwa ulu kunutu min fuleninya o ka surunya don ke bawo doko duwa kunutu adabula wotiri arakan laba ube wotiri arakan saba ulu kera hakem minna ikadwa manka teme wala wotiri la sisa fata de takalawa qul huwa allah daka uko adabo anyuma ikakunutu fana katta fatiya kalan wakati ani kul wala munun daraka wo ye france ni min soro ikakunutu fana kake o to on oni onade akana janya kateme oka na masurunya oye akana janya kateme arakayin koni kalan hakeka me sisa dobe wotiri arakan sabayimbe ubese ka be salli militi nani kunona me nu sera kunutula militi tani duro militi muba qur'ana kalani damu mi masro qur'ana kalani na lamenila o damu beta soro dawude law kalamba ko kan nunu fam mo chaman fula kalani no qur'ana bo kunna me famute nan madamu mi soro qur'ana kalana mun nan mallanya siranya mi soro qur'ana kalantoma o tese ka soro dawula ko ninka koloshi janko yemmi fo ni wakati funteni wakati kurantigi be jamana yin kono almamu ku janton ni nakosobe sallu kake chamanche ukana janya kotu ewa nu yado yere dommi kurantigira degumbe moka salli kanka surunya o fana lakatime don toga chire sallallahu alaihi wasallam akwa le bedo sallila abafe ka sallin janya minna ye dendo kashikamme akofe abe sallin surunya puro kana bato muso nu deun tumbeta chiren kam misirela ako don do la ko ale be do salli do la ba fe ka sallin janyade min na ye den kashi kamme ko fe be sallin so pura kana bato aw almami fona bo to godela har ni ayi ka kunutu kalanta ni yere ya do qur'an tigira asurunya ika bila jonna mo ka bo funtenela aw waqatu do la yere kunutu in kanka to yere kafe ko sungalola donte bila ay doni ke ban koy kanka kunutu bila don dola pour mogo kana miri ko kunutu fana wajibi de ala akabila don dola ewa niya kala hari don mi kasunya ninye almami utai uka sallu ke chamanche uka kunutu sunya ewa kunutu fana la duwa munun sabatira chiden bolon ani sego bolon duwa munun koro mando ukoro jelendo ka ulu nyini koro kanno ka ulu nyini kufo ode kanyi duawulu kunutu la kateme mogo yere beta arabu kamunun tomoto munu yere ku dada nyugonka kata arabu kamun tomoto munu yere ku dada nyugonka
mogo ku yere koloso fanama duawu munu sabatira ciden bolo ayi munu kala wulu ye duawu nogoma de u koro kan nogo ciden ka duawu tun kera kelimatu yashiratu ciden ka duawu ye kelimau de kuma damano de kuma munun kasu kuma munun kan nogo ciden ka duawu ye wulu de alimamu kan nunu koloso ni yaro funteni be sallike hakena ikana janya nabe mbotoro duawu ni ya damina aw anya fo cogomi kuran tigra kuran matigewo saf wotiri iye fatiha hakke min ke fatiha la ka hakke wa qul huwa min faraka o hakke nyogona de kunutu kana temuka me e ka kunutu be janya ka tinara kan sabai be ka o ye kunutu min o ye tonya linin e wa ka hada madawun toro de don ke ba o yofo o ka koloshi ewa e min fanado e ye farda sanni kaba nabe nafila de la ni kuran tigira ni e yere yaro funteni be eddo ni finyete be eddo adagara ika ko nafila de do comme ka to alimami ko sunna do re ba no fedro ciden ko ija khama rajul mali imam hatta yansaruf kutiba lahu qiyamul layl ciden ko ni taran nafila yoro ko ni la ni darurati la ikato alimami no fe fo salli be kabba inyana ako hari ni mogo yoke ko sufe mume baraji sufe salli mume baraji ala ba takadima sufe salli baraji ala bo dima hari nima sufe salli ke ni tora alimami no fi nafila la fo wotiri salli raynyana ina alimami wotiri ke nyugon fe hari ni e majo su tola ala be su mume nafila baraji aba takadima o ode yato mogo ko niye alimami no mina ikana no bila salli be ka bayana me ni darura nana Quran tigara eye mogo yete saka funteni ko abiddo ibe saka bo bashi tala ha bo ko tarawihi ani tahajjudu difference bulu ni woncewa bo salafu bolo tarawihi tahajjudu abede to ko qiyamul layl no ko sufe joli de pinni safo salira fo kata fajiri keneci fe mo fe be sallo franche kono wore to ko qiyamul layl tarawihi e qiyamul layl de ni hari mogo sinogora ni kununa ibe min ke fana qiyamul layl de me tarawih korotu nye munye sarafu koro sarafu tumba janyade an fule kam min salli sarafu ba janyade fon dow ni bere de betam misiri kono janya ko jugo bolo ube sinsi bereka bonu ya arakan fula salli uye salamu bila ube arakan fula wore salli ku janya ka salamu bila ube shigi kan lafiya wala nu lafiyara ibe wuli tuguni ka nyogona ke tarawih koro ninde abake kan lafiya min ke akono tarawih koro ninde ulutumba janyade nu yi arakan nani salli fulaw be salamu bila fulaw be salamu be sigi kan lafiya o ko fe be wuli ka nyogona ke fo kato tila tarawih koro ninde me tahajjudu do ba fo ewa minye ewa tarawih min beke sani kasinogo safo ko fe be min ke nofe do go wele ko tarawih tahajjudun oye ni sinogo ko fe ni be wuli kam min salli o ba fo ma tahajjudun me abe to de ko qiyamul layl munum ba fo ko tarawih ko ye sunna de me ko tallaba sallim min be ke misro ye bidaye atigi ma famu sufin nafila te se ka ke bidaye chokosi cide ma hakke do sufe nafila la bo do bo dallata munna ko amba setu nyinin kara ko ciden tumbe joli salli ko ako sungalo do ni sungalo tew ciden tumbe arakanta ni kele de salli bo don ko ko ni nya ciden de katabolo me ciden ka arakanta ni kele salli chogo ambe arakanta ni kele salli chogo me chogo kele ntede ciden tumbe joli janyo kono don do Abdullah ibn Mas'ud sallira nofe aka arakanta ni kele ayebba arakala arakanna ka fori kali murana ta ka kala ka fori kan nisai kala ka ta ka fori arakanta len kono warakanta ni kele tidem be joli janyare fe sembe funu kapere joli janya boro
ciden tumba karakanta ni kele sallo to la wato dola na ya damina ewa su tilance sani fajiri ka se abetila abe ewa araka na ya rakata fajiri salli abeda kashin godoni wato dola aba damina su tilance kofe na ya damina tu tilance kofe domina fajiri basura abe wotri salli dro ka fajiri rakam fula salli ciden karakantan kele tumbe salli min to godela wodi ato shaykhul islam bun temiya ko akonni mo min ba fe kadda arakanta ni kele la ika joli janya ka kalan janya men ni mo min ba fe ki ka kalan surunya e ka do fara arakan hakeka makani madina niya ye ilu ye do fara arakan hakeka o jate de bu kono ciden tumbe joli janya chogomi arakanta ni kele na ulu ye dobo joli indela dobo kala indela kalan joli janya la ka do fara arakan hakeka ube mugani kele de salli mugani saba mugani kele ulu bo de salli donc tumami do bora joli janya la uyo a hakke fara arakanka wala me ka fo sufe salli e bidiya e ube qiyamul layli tan laba min beke ko bidiya do bidiya tede ari karamo min ko bidiya do akala na chogo chogo karamo do chogo chogo ka bonya be me kataw yo yoroy parce que cide nyen ngara sehul bukhari la ko sufe salli e juriye ciden ko salatul layl masna masna fa idha qifta subha fasalli wahidata tutir lahu ma gadi salla ciden ko sufen nafila an ko sufen nafila ya ta depine safo salli ciden ko sufen nafila fula salli ka salamu bila ika fula salli ka salamu bila ika fula salli ka salamu bila fo ni sera isirana ko dugu bena je ibe arakan kelen salli o kake iya hakke min sallo kake awotiri don ke bawo ko depine safo sallira ni e ya damina fula ibe salamu bila fula ibe sal fo kata fajiri o be darakanta ni kele la o te darakanta ni kele la kele afulana an bayi se to ko ciden de kan nafila tunya ni me doni kama ko harafe kelente hadisa kelente ni ciden ko sufen nafila ne arakanta ni kele de salli de arakanta ni kele de mo kana fen faraka o hadisa bewa o harafu kelente ciden de kabara fora tumbe ninde ke sungalo ni sungalo te me ani mo kana do fara arakanta ni kele ka o te kelenya de kasura sabatira ciden tumbe tani sabasalli ayetani sabasalli ayetani kele salli tani kele de atumbo de ke kachaya me sabatira ciden har tani sabasalli wala munum be na ni difference ye ko tarawihi ani tahajjudun parce que ba fe kana ni difference do de ye ko tarawihi ko ye sunna ko min be ke tahajjud kono ko ye bidiya lesirito la sufen nafila tesika ke bidiya sufen nafila nana qur'ana ayaw kono lay mo lasu o ka salli sufela la hadisa nana cide nyu mo lasu sufen nafila la hadisa nana cide nyu mo lasu ka sungalo jo man qama ramadana imana wa ihtisaba ufira lahu ma taqaddama min jambi akum man qama ramadana ya hakede fola hakima fola saubana dellaka fo cide nyu ko ewa cide aye cide bara nyuman de ke cide nyu ka salli jonna ti cide ka salli jida cide kon deli awa ko nabi deli minna isigi nyugo nyaari janna ko e ciden ko fengurete e bolo dinya ko la nebe se kam minke mentoye akonne ka hamina ko yode awa ciden ko ayini ni ala nafsika bi kasrati sujudi awa konde be yirela ika salli chayade nde me yirela ni salli chayade ciden nya hakke faywa bo hakke ma fay donc tahajjudu qiyamul layl tarawih abede to ko qiyamul layl abede to sufe jolide do ye tahajjudu faraka ko tahajjudu ye komi sinu gora sinu golen ko fe i wulila kam minke ube wole ko tahajjudu sanu ka sinu go ye minke ube wole ko tarawih mi abede to ko sufe joli subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk